An ka ɲɔgɔn ye ko ka mun kɛ ɲɔgɔn na? Ka pusi pusi kɛ ɲɔgɔn na. Kɔrɔbɔrɔ n'i b'i ka manamana ko la. Ayiwa Ala ka se ni ɲuman ye. Ala fanta. Music. Diɲɛ tɛ so ye, bɛɛ ka kan ni dɔ ye, kanu kɛ wasoko ye, kaburu de yɛlɛla ye. Ee luwanse, ee luwanse, ee luwanse, ne ko luwanse. N terikɛ, ne y'a ko ɲɛnabɔ, walahi butigi ta. Su in na a bɛ na. Butigi a bɛ na. Su in na. Su in na a bɛ na. Ne la fiɲɛ sa. E o bɛ diya ne ma dɛ. Mais i tun b'a fɔ ko ko ni a ko ni ko fɛn bɛɛ k'i b'a di yan. I n'a b'a di kɛ. Cɛ mako bɛ fɛn dɔ la dɛ n ka cɛ. E ma n kan ka taa n ka den dɔ fɔ cɛ. Mais e mako bɛ fɛn dɔ la ka to yala ka t'o dɔw ma quoi. Jumɛn e y'a mako bɛ jumɛn? N mako bɛ tulu de la quoi. Muso tulu. Muso tulu. Muso tulu ɲuman ɲuman ne y'a b'a d'i ma. Gratuit. Ee. Ee. Bi da ye mɔgɔ min ye i b'a kɛ o. Ayi. Ça c'est kɔrɔbɔrɔ. Ni n'a y'a mu. Tile 7. Ee a bɛ nugu. Ne y'a kɔrɔbɔrɔ don ne y'a b'a dɔn. Surtout o dennin yɛrɛ o fari tɛ sɔn fɔlɔ. Yɔrɔ. Non nin y'a ɲalen. Ne y'a b'a di ma. Fu. Batoma. A ka ɲi. A bɛ na sa ne de m'a f'i ɲɛna i ma da n na. Ne y'a ko n'a b'a di ma. A t'a kɛ Batoma a bɛ na a bɛ na. E y'a butigi ta. D'accord. E y'a ta. I kɛ fo fitiri safo waati Batoma bɛ na. Mission accomplie. Ayi ne y'a ko n'a bɛ yan o. Ne yɛrɛ bɛ na fɔlɔ. Ayi ko ne y'a si buna si busi. Cɛ n y'a f'i ɲɛna i ka kɔrɔbɔrɔkan ninnu bila sa. Ne y'a ko mɛ yan ne y'a tɛ bouger. Ah ok d'accord. Ah donc n bɛ na. Bamanan kɛ. Ça c'est ne ka cɛ. Ah ne ka cɛ kɔni. A ka farin dɛ. Lɔ. Ni a ye muso ɲagami ɲagami muso y'a a don so kɔnɔ a bɛ pari wari sara ye a bɛ ji sara. O a bɛ dɛsɛ Batoma la a tɛ dɛsɛ. Batoma a bɛ na su in na ne a bɛ a busa a busa ka na. Batoma. This is music. Diɲɛ tɛ so ye, bɛɛ ka kan ni dɔ ye, kanu kɛ wasoko ye. N'i ye n'i fɛ yan baasi tɛ. Ala kana kɛ baasi ye. Ka d'a kan e yɛrɛ bɛ kow cogo kalama. Kosɛbɛ. Fɛn min ye n burankɛ ye, a na bɛ n fɛ yan. Nka kamanagan dɔ bɛ n na dɛ. Kamanagan jumɛn? O ye siyɔrɔko ye. Ɔ n sekun ye ma i ka don n jigi kɔrɔ soko la. Hali n'i bɛ so kɔfɛla dɔ lajɛ k'a di yan, a bɛ se ka si yen cogo min na. O kɔni ye n nakun ye. I b'a kalama ko 5000 farala so wari kan kɔni, i kɔni i b'o kalama o dogolen t'i la. N b'o kalama kɛ nka Kulubali e fana ni ne ni ɲɔgɔn cɛ 5000 ka fara ne fana ta kan o fana cɛ man ɲi kosɛbɛ dɛ. Ayiwa 5000 o kana k'an ni ɲɔgɔn cɛ sa nka ne ka sojuru n'a yɛlɛla maa o maa la hali ne ka sojuru n'a yɛlɛla jinɛ la i ta fila ni cɛtigɛ don adamadenya tɛ fɛ yen soko in na dɛ. Kulubali soko kɔni man ka kɛ sababu ye k'an tigɛ ɲɔgɔn na sa. N ko ne jatigi ye e ye. Mɔgɔ dun n'i ka jeli cɛ ko dɔ bɛ yen caman ye. Ala sɔnna tigɛ ɲɔgɔnna tɛ don a ni ɲɔgɔn cɛ soko in na fiyewu. A caman ye dɛ. O ye fɛn dɔ ye c'est à dire que i ma adamadenya jeli ɛ nafa ta. Ayi i bɛ taa min? Dugu kɔnɔ i tɛna passe minɛ. Ayiwa Ala ka se ni ɲuman ye. Ala fanta. Kirikirimasiyɛn de b'i la wa a kɛra cogo di jeliba? Ne fana kura yan. Hakɛ to walayi. Ne mun ɲinɛna n nakun yɛrɛ kɔ. Kɔni t'a fɔ ko i bɛ ka nin de lajɛ fo ka bɔ chaise kɔnɔ ka bin. An k'o bɛɛ to yen sa. Nin ye jɔn ye? Nin yan? Ni min ɲɛ tɛmɛ ne kan jeliba an ka hadamadenya b'a da fɛ. Bari sabula nin kelen sababu la n tɛ k'i ka hɔrɔn ye bilen wa i yɛrɛ tɛ kɛ n ka jeli ye. Kulubali ne hakili la n ko e n'i ka so kɔnɔ fɛn bɛɛ ne jeliba ta ye o. E kelen ɲɛ wɔɔrɔ kuma fiyɛ dugu la n ko muso 2 b'e bolo. Ee Kulubali yɛrɛ fɛnɛ sa o to yen silamɛya sariya la a fɔra k'an k'a ta fɔ 4. Ɛ ni nin dira ne yɛrɛ jeliba ma o tɛ kɛ baasi ye a ko la koyi. Jeliba min f'i ye nin tɛ jeli fɛn ye wa nin tɛ jeli ka fɛn tata ye. O ye e yɛrɛ i ɲɛ tɛmɛ nin kan koyi i b'a dɔn ne ka du kɔnɔ maa ɲɛnama kelen bɛ ne ka luwanse la nin muso in i y'a faamu. Nin ye e yɛrɛ kumakan ye. A n'i bɛ fɛ an ka bɛn kɔni k'an ka ɲɛnamaya kɛ. An bɛ babu min na an ka tɛmɛ n'o ye ka nin ko in i k'a bila. Baasi tɛ. T'a faamu? N y'o faamu. Ayiwa. A faamuna. Soko in a bɛ ɲɛnabɔ wa? A bɛ ɲɛnabɔ, baasi foyi t'a la nka n ka wariko. Kulubali yɛrɛ fana ka wariko sa. Adamaden ni wari tɛ sa sa Kulubali. I fana k'a dɔn k'a fɔ wari in ye ɲinifɛn de ye. N ko ne jatigi ye e ye. Ne ni nin wari, ne ni wari, baasi foyi tɛ soko la. I yɛrɛ fana. A fɔ i burankɛ ye. K'a bisimila. Baasi foyi tɛ. N ka wariko de ka gɛlɛn. O tun ye n nakun ye. Ayiwa. O diyara n ye kosɛbɛ. Parce que n b'a dɔn i tɛna ban o. Kabi lawale fo ka se bi ma. Ne faw kɛra e faw ka jeli ye, ne baw kɛra e baw ka jeli ye, ne mɔkɛw kɛra e mɔkɛw ka jeli ye fo ka se bi ma. Wa n tɛ se ka fɛn f'i ye i bɛ ban fɛn min ma. N bɛ sira ɲini o kunna. Ayiwa, ka tile yɛrɛ d'a ma. Kulubali. Nba. Ala ka tile nɔgɔya. Ayiwa. I b'i hakili to fɛn in na dɛ. Awɔ. I b'i hakili to a la. Awɔ, n bɛ muso fo yan. Awɔ. Ni nin donna ne jeliba ma, o tɛ kɛ baasi ye a ko la. Awɔ, ka se ni ɲuman ye. Ala cɛ, ni jeliba ye batarama da ye ni Ala cɛ. Aa, e ni Ala cɛ o. Nin tɛ zɛrɛ jate fa yiri ye sa wa? Ne yɛrɛ ne boli ba yɛrɛ ɲɛ jɔrɔnin kelen k'i tɛ tɛmɛ o la. I tɔgɔ ye kɔkɔlen yɔrɔ mɔntɔ filɛ nin ye. Walahi, i bɔ jɛnɛ la ne senfɛ. Balangolo. This is music. Diɲɛ tɛ so ye. Ça va? Oui, ça va. E yɛrɛ dun ɲɛ kun wa a kɛ cogo di? A ma kɛ cogo la. E nana i jɔ, e bɛ ne wele an ka na ne jɔ an ka da la. Cɛ, i b'a dɔn ne bɛ na ka na e de kama sa. E bɛ ne dɔn wa? A bébé, o bi da yan. E bolo k'i ka ko kuntan min kɛ ne la i fɛ yen ko ne ɲinɛna a kɔ dɛ. Ne ma ɲinɛ koyi. Ne mun de kɛ? Ne ma taa k'e kanangolo sɔrɔ. Muso b'i kan so kɔnɔ la kɔ bɛ kɛ sisi la. Mais n y'a f'i ye cogo i b'a n y'a f'i ye sa denni kun nana S6 la denni an ye mati kɛ a ma O ma mati o kanangolo de ye mati kɛ yan. N y'a f'i ye sa formule de don sa. Ne de denmisɛnnin i tɛ mana da ne ɲɛ la koyi. Ee bébé ala k'an faamu sa ne y'a f'i ye sa ne y'a f'i ye sa tout le monde tu es la seule l'unique ne m'o de f'i ɲɛna i kelen pe à part toi y a personne. S'il y a personne na ne bɛ taa k'e ni muso wɛrɛ dalen sɔrɔ a la. E ala masa ne k'o de f'i ye sa c'était juste un exercice. Exercice kanangolo exercice. Mati de kun sa. Ah kabako. Bébé ne y'a f'i ye sa bibi in na hali ni ne kɛri fara e de image bɛ yan walayi pour te prouver mon amour n ye nin san tulu in san n bɛna d'i ma pour te prouver que l'amour que j'ai pour toi walayi. Ok. N bɛna sansi kelen sansi fitinin kelen min de d'i ma mais que ça soit la première et la dernière fois. Explication wɛrɛ t'o la dɛ. D'accord non ni kɔni n y'a f'i ye sa walayi tu es la seule walayi. Solo. Comment ça? Sinon nin ka di n ye o. Yɔrɔ e ni muso dɔrɔn ça va aller. Ok, merci. Sinon, reste tranquille, voilà, tu es la seule et l'unique. Moi, j'ai personne d'autre dans ma vie. L'unique. Côté. Oh. T'inquiète. E tɛ dusu bɛ kɛ na sa. An b'o kɛ su fila. Bye bye. Ahan. This is music. Diɲɛ tɛ so ye. Bɛɛ ka taa ni dɔ ye. Kanu kɛ wasoko ye. Kaburu de yɛlɛla ye. Luwanse. Luwanse. Salam alaikum kɔrɔbɔrɔ. Ah, hao e y'a bato. Ne y'a t'a fɔ salam alaikum. Ne y'a ka ci ma fɛ yan. O ye ci jumɛn ye kɔrɔbɔrɔ? Hayi. Ne y'a ka cɛ bɔra yan nɔ bamanankɛ a ko k'a bɛ taa ne ka ci fɛ yen k'a bɛ e ni ne fila k'a b'an ka ko fɛn a kɛ kiki. Ka mun kɛ kiki? O ma bamanankɛ de ne fa ya. O ye mun ko yɛrɛ ye fɔlɔ dɛ an ka ɲɔgɔn ye o ye mun ko de ye? Hayi kana ne dɔgɔya dɛ ne a fɔra ɲɛna ni fitiri jiginna dɔrɔn e y'a kana o b'a sɔrɔ mɔgɔw a taara misiri e ni ne fila bɛ fɛn busi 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 a kɛ ɲɔgɔn na. A bɛ d'aw ma. Kɔrɔbɔrɔ an ka ɲɔgɔn ye ko ka mun kɛ ɲɔgɔn na? Ka busi busi kɛ ɲɔgɔn na. Kɔrɔbɔrɔ n'i b'i ka manamana ko la ani n'i b'i ka molibaliya la a kuma ne ka yan mɛn n'a fɔra e ɲɛna ko ne ni e bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ e bɛ dɔw la i bɛ dɔw la i jɔ ni ɲɛla ye ko amour amour tɛ e ka bitigi bɛ bi amour sababuya la i jɔ yan. Batoma e y'a ne bugɔ yɔrɔ. N'i sɔrɔ ka minɛ. Walahi e bɛna ne sɔrɔ ne nana ne a si caman i bɛna sɔrɔ yan walahi ayi walahi funkulu a bɛ ka fɛn fɛn sɔn a bɛ ka munumunu den in tɛgɛ man ɲi dɛ ayi ne y'a ka fɛn di ma bamanankɛ fɛn fitiri mana jigin a bɛ na ne y'a bɔ fɔ e bɛ ne bugɔ n'a tɛ kuma walahi tɛ kuma ne y'a nana ne sɔrɔ yan walahi ne a bɛ busi busi k'i la a bɛ busi busi. This is music. Diɲɛ tɛ tɛ so ye bi ka taa ni dɔ ye kanu kɛ wasoko ye kaburu de yɛlɛla ye. Hey, ayi Abdou a tɛ tɛmɛ nin kan ne ka du kɔnɔ yan i tɛ nin kɛ min kɔ bila a dan bɛ kɛ nin ye e kana ma kɔnɔ n bɛ fa ko kuma la k'a don e la sisan ayi a tɛ tɛmɛ nin kan fo n yɛrɛ sen kan. Ne mun fɛ yen Abdou ne mun fɛ yen e ye malankolo ye ne mun fɛ yen n b'a f'i ye ne tɛ maa ɲɛnama ye han. Ne bɛ tarikɛ n b'i gɛn ka bɔ n ka du kɔnɔ malankolo ni ne ba ye gɛn ka bɔ n ka du kɔnɔ ne ti bɔ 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 mama bɔ mama bɔ ɔhɔn c'est à dire que sisan e b'a fɔ ne ma diɲɛ don o don ko ne cɛkɔrɔba jogojugu ja jogojugu dama de bɛ ɲɔgɔn dɔn ɔhɔn sisan nɔ ko bɛɛ banna sisan i cɛ t'i bɔ bilen f'i ni tarikɛ Abdou a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛgɛn kɔnɔ ne m'aw minɛ sisan sisan i ni Abdou sisan sisan. An bɛ yen. A bɛ jogojugu kɔrɔ yɛrɛ ko bɛɛ y'a ɲɔgɔn ye. Ale t'a dɔn yɛrɛ ko Abdou bɛ ɲɛgɛn kogo la. N yɛrɛ ɲɛ sisan sisan n y'a bɔtɔ ɲɛgɛn kɔnɔ ɲɛgɛn kogo tɛ dɛ n y'a bɔtɔ de ɲɛgɛn kɔnɔ i cɛ sabula n b'a fɔ a ye a yɛrɛ a tɛ si yan bi yɛrɛ fiyewu e bi bɔ wa i k'a dɔn k'a fɔ Abdou fana bɛ bɔ n ka magasin kɔnɔ tɛri kelen tɛ maa ɲɛnama ye a da ka kɛ nin dɛ a jogo jugu n bɛ fugulan yɛrɛ ta hɔn ne ma fugulan in yira a tɛna dɔn k'a fɔ ko in ye sɛbɛ ye. I tɛ kɛ to i ka dɔ bɔ i ka misigi mankan na. Ka dɔ bɔ misigi mankan na mun na? N bɛ leçon ta de la o. Ɔ e ka leçon ta ni ne ka misigi bɛ ɲɔgɔn sira. Awɔ a bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira dɛ parce que i bɛ ka misigi min lamɛn dɛ i bɛ k'a lamɛn ne fa de ka du kɔnɔ. This is music. Diɲɛ tɛ so ye bi ka taa ni dɔ ye kanu kɛ wasoko ye kaburu de yɛlɛla ye.